Awni yangma amena biscuit o Nutella de ke ale cookies lamade do wa ako yɛrɛ de manja. An ka tasani kole jɛlen pasi an be shɛfan den fila ci ka kala. Ne ni maanɔ shɛfan den fila de do sabula ne ye dɔ kala kɔfɛ. An be sukaro kuyɛri ba ɲɛ fila bɔɲango kala ka sɔrɔ k'u gosi ɲɔgɔn na fo sukaro in ka yeli. A kan ka ne ɲuman an b'an ka Nutella ta kuyɛri ba ɲɛ 5 bɔɲango an b'o de kala. Nga ne ni maanɔ ne tilala ka dɔ kala kun dɛ sabula ani de dɔgɔyara ne ɲɛkɔrɔla la. Me yɔrɔnin dɔ fɔ ka fara kan komi an bena Nutella kala a ma se an ka fɔ k'an b'an yɛrɛ bila tuluko la walima bɛɛri ko sabula bɛɛri dɔ be Nutella yɛrɛ la ka ban ani tulu. An be levure chimique kuyɛri fitinini ɲɛ 3 ɲɔgɔn kala a tɛ kuyɛri ba bɔ kosɛbɛ. O kɔfɛ an be sɔrɔ k'an ka farine ta k'o tɛntɛn a la. N den ka jaabi kungurunin di ni yɔrɔ la n be message dɔw sɔrɔ mɔgɔ dɔw be ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ la levure boulangère be se ka nɔrɔ bila ni levure chimique ye. N'a fɔra ko levure chimique ka kɛ min na o ka ko la. Ɲande kuma dɔ la I b'a arate dɛ basabu u jɔyɔrɔ man kan an b'a doni dabɔ ɲɔgɔn na sa ne ni maanɔ goroli da do an b'an bɔbɔ fanga bɛɛ dɛrɛ a kan ni yɔrɔ in na. An y'an dimi bɛɛ bɔ a la nga o bɛɛ la a mɔrɔmɔrɔlen do dɔɔni. An be Nutella kuyɛri ba ɲɛ fila bɔɲango fara kan ne ni maanɔ Nutella ko de bi yan dɛ. An b'a ɲamini dabɔ ɲɔgɔn na kun aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a kan ka kɛ tan dɔ de. O de b'a to a bɛ se ka mɔ nga n'a walawalalen do ka bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn I tɛ se k'a fɔ k'i b'a mɔ. An ka barama talen filɛ nin an fɛ n'a y'i ja I bɛ se k'a kɛ pɔli jalan yɛrɛ kɔnɔna na nga nin ye papier sulfurisé ye an b'o da a kɔnɔna na o b'a to a tɛ sisi an bolo nga n'o t'i bolo kana fɔ k'i tɛ se k'a kɛ dɛ ne ye caman ba kɛ yan nɔ ne m'o da kɔnɔna na. I b'i janto a la dɔrɔn I kana na t'i bugu Facebook kunna ɲande a bɛ kɛ kabako y'i bolo. An b'a mɔ cogo la mɔ cogo min ka di an yɛrɛ ye. An bɛna pɛtɛli dabɔ sa. A pɛtɛlen ɲuman an b'a sigi kɛrɛfɛla la miniti 10 bɔɲango. O kɔfɛ an be sɔrɔ k'a sigi ta kan 45 minutes n'o ye miniti 45 bɔɲango ye nga I t'i ɲinɛ a kɔ dɛ ɲana a bɛ sisi wa an t'a tasuma caya fana komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ni y'an ka cookies selen ye an b'a bila kɛrɛfɛla la a ka ja dɔɔni biscuit yɛrɛ t'a la ti jalaya nga ala magaman tantɔ o ka di maa dɔw fana ye komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a ma ja ŋaɲi a ma magan fana aw bismillah.